donc ma ka kuma do rote ala kira min na min no fe bien o yara de ba fo sama fo mi taka saka al bidayah wan nihaya o juzu flana franya keme fla an bi kono don ala kira ba fo akhadha allah minni al mithaqa kama akhadha min an-nabiyina mithaqahum ko tiena allah subhanahu wa ta'ala ay laydu min an-nabi mo fe ayo kire min ni muhammad rasul sallallahu alaihi wasallam o kuma muftatar siratul rasul o franya tan segina muhammad ibn abdul wahhab o yara ba fo ko tien yara la ko na ya ayan laje katlaka nakrat rasulun ko ba jira cide be laydu min na cide be rajel lebe ka fo cide minan na ikofe ikaso ala ni me muftatar siratul rasul afraya tan segina muhammad ibn abdul wahhab alin wala wala ga ko o kuma on be koromin dala o yende wa korona shi tsaka fara kenan assalamu alaikum min tudum da ay ma to suti dimdi debe anoma a 2 minutes to aka 2 minutes to be ako kaka 2 minutes to série la 600 singa ka ira buna ko ya ira bu abi famu mais akoko tafsir bela mais tafsir bela era ni alache abeta ko muhammad de ko do suma ja'akum rasulun ko muhammad de wa yan gulam kana yen tafsir beto de kan san gulam kana bebo de ka fo wa idha akhadha allah mithaqan nabiyyin akok matashi mami ni alay lay domine nabi ma bela jelen fe kelen ko feka kitabu ni kodon di awma ni cide nana awma o rasul o muhammad de sabla kira ere cira tasdiq ka kira mun cira ka kwanye kulu centiya tafsir bela rasulun o muhammad de ni tafsir be dugo kolo ka mimma rasulun ke muhammad de iko fosisa yanu gulam kaci o kofe ala kira sallallahu alaihi wa alihi wasallam o be wajibaru kallimani alidina gulam yara tugule no kira ko me kira te tugu kira shi ko o de bayira ka foni ayabe muhammad ko fo kira o de fo hadisa werela ko law kana akhi musa hayyan ma wasi'a ila ittiba'i ni musa kum balole no foita abo fa ka tugune kira ko o kuma ayay abe ala kira de ka nali ko fo sallallahu alaihi wa alihi wasallam no temena aya min fanani o fo suratul ahzab la o te gulam ko fo ala laydu min an-nabi mon fe amuna idha akhadna min an-nabiyyin mithaqahum abetawa ni gulam kira abu dolaw afana laydu min na afana law fona sura kirate ni kira kondo idha akhadha allah min an-nabiyyin mithaqahum afana bedwa laydu min na mu laydu min na lela ni gulam ni kira kile kum bena abetu ko kira ko donc halu klema be atubuleno ako okuma aya mbe muhammad ko fo sallallahu alaihi wasallam ata gulam ahmad ko ala kan be sawo une minute okuma na toy une minute komi ko qur'ane de be qur'ane korofo misa ko mino o menena e azabu fo e ko len ko feka ali imran fo arafu ere fana damine obo de ko fo sabla kira bela jele laydu de talendo ka fo o ka chilase o laydu ndorone do laydu retaw chilase do me ali muranta o de ni muhammad kleb benaw fem fe klema ibetu ala kira ko me ala kira te tukum ko Allah subhanahu wa ta'ala ayafanye arafu kono bismillahir rahmanir rahim اللهم صل على محمد وآل محمد الله سبحانه وتعالى عرفكنا أقول فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين وكما ليد من ترى كراب بفودي إكتشيلسي ما آل عمران تا وي نيكلني على كراب لبنا إكتواغو على كم بسوا ala kan sawa donc taminu ko tirani ngalu ni jabu ko ni bana sa u re fla de bal
toujours parce que sisan yanni midi cɛ 20 minutes de b'an bolo u b'a lajɛ tuguni n'u bɛ siri furaw dayɛlɛ mais a bɛɛ bɛ kɛ nin hokumu kɔnɔna ye sigi hokumu b'a daminɛ 19 a bɛ ka don 19 kɔnɔ sisan yanni midi cɛ donc olu de b'a lajɛ sisan n'u bɛna de b'a daminɛ tuguni 19 minutes. n b'a fɔ n bɛ taa ka segin a kan kuma tun bɛ min kan na ɲumanya ala kɛra kɔfɛ a banna wa a ma ban a tɛna fɔ Ghulam Ahmad ta de ko don la a kɛra Muhamad ye parce que ale ka kuma na Ghulam Ahmad ko tɛ ni Bakari ko a don a bɛ lajɛ de a don wa ala kuranɛ ko a banna wa kirama ban de ni kuranɛ ko a banna o bɛ kɛnɛ kan ni kuranɛ ma ban ni Burama ta a b'a sɛgɛsɛgɛ ni cɛn don a don ni Fusen ta ni cɛn don a don kuma bɛ min nɔfɛ o y'o de ye o kuma na an ye k'a ta kabini an sigira o don ka na dakuruya jɛma yɛrɛ la kuranɛ bɛ min fɔ ala a bɛ nabiɲumanw ci a b'o kɛ a m'o dabila o ayaw de nana kabini kunu fɔ bi tiɲɛ don hadisa minnu ni olu bɛ warawalali kɛ o bɛ fara kuranɛ ayaw de kan k'a fɔ a kɔrɔ ye nin ye n y'a dɔn a ka kuma kɔnɔna na sisan a irabu daraba filu numadi a tun bɛ n'o de ye wa an bɛ tuma na an bɛ kilasi de kɔnɔ n ye mun ye tɛ ne t'a dɔn ko don k'a wɔlɔla al irabu arabu k'a dɔn kɔrɔ de k'a wɔlɔwɔla sisan aya min ni ne y'a fɔ ale yɛrɛ k'a ta ala ni kira kama a k'a kɔrɔ fɔ bamanankanjɛ la n'a fɔra da quoi fɔ tɛ se k'a kɔ o da tɛ ne ko tafsir kɛ baasi tɛ n'a y'a sɔrɔ ne y'a to bamanankan la cogo min i b'a ye k'a fɔ tiɲɛ na a bɛ ten ko yɛrɛ Muhamadu ko don jɛnni Muhamadu ko don wa maa min tɛ Muhamadu ye ko don Ghulam Ahmad b'a la min bɛna Ghulam Ahmad kɔfɛ o b'a la Muhamadu bin Abdul Wahab de y'o fɔ Mukhtasar Sirat Rasul kɔnɔ ko tiɲɛ na layidu min na kira bɛɛ lajɛlen de fɛ ko i ka lemina kira la min minɛ kɔfɛ أخذ الله العهد والميثاق على كل نبي ورسول أن يؤمن بالرسول الذي يأتي من بعده وتلا كلا كلمة ala kira bala Ghulam Ahmad bala min mina ko fa bala wa Ghulam Ahmad ya jira ane ko fana kira o tamabina mada ma cidiya be dukulu adama dia be dukulu ko ka cidiya tese ka ba wo ala yo defo suratul arafi aya bisaban durunana go ya soro yani ka arafi ta adama dia tese ka ta fem nungo ayo fensa ba de gunyona adama dia tese ka ta fini ka sutralu ko ala ko te suratul arafi kono ya bani adam kan anzalallahu ilaykum zikran subhanallahi libasan yuwari sawatukum an adama dinu ala ye fini fini jigi aw ka min ni o b'ale b'o sutura o kuma tɛmɛmɛw fini b'olu sutura cogo min anw bɛ ma fini b'anw sutura o kuma adamadenya se ka taa fini kɔ filanan ala ko cogo di ya bani adama kulu washrabu subhanallah wala tusrifu aw adamadenw a ye dumuni kɛ a ka ji min a kana tiɲɛni kɛ adamadenya tɛ se ka taa dumuni kɛ kɔ a tɛ se ka taa ji min kɔ ala ma dɔn o ma ala ko ya bani adama khususi na takoni tabul masjid ayi adamadenu aya ka masuru ta ka misri be yar jeri yoro wa adamadenu jeri ngoy silamo kere kere nyana o kuma ala fe zabade fo yani ka bani adama ta bani adama na fo shenani nga ye fe zabade ta fo adamadiya tse ka ta minungo ka soro kana nan nake na nyuma anga do ka fo adamadiya tse ka ta fiu na nyuma ko madama du ko be adamadiya be du ko ko o kuma ala ko wa adamadiya a tse ka ta na nyuma ko ya bani adama imma yatiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati nga obina segi ala ka korole on ka yaqussu wa ma fam taka saka fi'lun mudari'un wa istimrariyun tajaddudiyun o dabram no fode futur do atwadi présent do futur ba kono do dabram no fo atsika bo de la hanna lere ko ba tafsir sa wallahi aba fote an ga probe min fo yodi nga ka fo daraba fi'lu madi mabni ne mono ko wa de no yere midiru da farawa parce que kuma to dra kali assalamu alaykum warahmatullah 6. On allait à table de sang, moins 6. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وآله وسلم لكم بصابون نافرك إيرابوك سبلا kuranɛ kɔrɔ tɛ se k'a fɔ ni irabu tɛ o tɛ k'a fɔ o bɛ jaabi ni tugurukoya ye o n'i b'a dɔn i b'a dɔn n'i t'a dɔn i t'a dɔn Allah subhanahu wa ta'ala a kumana ala kira de fɛ wa kira sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ka sahabaw
olu ka tɔbaka olu bɛ bɛnn'a kan summa jaakum rasulun ko ye muhamadu de ye sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa kira wɛrɛ t'a kɔ nga aya to minnu bɛ kiraya dan alakira muhammad la sallallahu alaihi wa alihi wasallam o ye suratul furqani daminɛ yɔrɔ ye a ko tabaraka alladhi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lilalamina nadhira ala min ye dalu kɛnɛkanda o jigi a ka jɔnkɛ kan mun kosɔn o ka kɛ bɛɛ lajɛlen o sɔnsiranikɛla ye o tuma i b'a dɔn la k'a fɔ ni gulam ahmad n'a ni alakira tile kun bɛnna a kun kan ka tugu kira de ko kira de kun kan ka tugu a kɔ wa an b'a dɔn fana khalifa ninnu ni gulam kun y'a ka kiraya fɔ u kelen o kelen tile la u ye min kɛ musailamatul kazzab la ani aswad ansi la o kelen de don sabula silamɛya man to ka kɔn gulam ahmad ye u bɛnnen don a kan k'a fɔ nabiyumaya datugura silamɛya man tun bɛnnen don o kan yanni gulam ahmad kana o de la i b'a ye fiqhu kitabu bɛɛ la a babu bɛ yen ni mɔgɔ o mɔgɔ kira wele a yɛrɛ la k'a fɔ ko a tigi bɔra diinɛ la pelepele ɔ ni gulam kɛra kira ye o kiraya a dama tugu ahmadiya yɛrɛ fana dɔ k'a fɔ k'ale ye kira ye i n'a fɔ abdurahman i kalankɛɲɔgɔn a bɛ n kɔrɔ mun ma dɔw la n'o ka kiraya sabatilen don aw minnu tora kɔrɔlen kan aw fana bɛ kɛ jumɛn aw bɛ k'aw dama kadiyanaya de ye nin bɛ k'a dama tɔgɔ de o tuma diinɛw ni kira min nana ni mɔgɔw ma sɔn ka tugu o la n'u tora kɔrɔlen na u bɛ kɛ dɔwɛrɛ de yahudiyaw u banna ka tugu isa la olu kɛra yahudiya ye kerecɛnw olu banna ka tugu muhamad la olu kɛra kerecɛn ye anw fana banna ka da gulam ahmad la anw bɛ to silamɛya la aw fana bɛ to aw ta la aw tɛ se ka fara anw kan sabula an ka akida tɛ kelen masabu ko tɛw k'a fɔ la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam o bɛ mɔgɔ kɛ silamɛ la munafiku nana k'a fɔ ala kira ma k'i ye kira ye ala ko k'o ye nkalon tigɛ sabula min b'u ŋaniya la ani u ka danganiya la an'u ye min fɔ na o tɛ kelen o tuma anw fana fɛ ahmadiya mɔgɔw mana fɔ ko muhamadi sallallahu alaihi wa sallam ciden don nka o ni muhamadi yɛrɛ ka principe bɛ bɛn ɲɔgɔn jɛ n'o ye k'a fɔ kira laban don o tuma na an b'a fɔ k'a fɔ muhamadu rasululayi kɔni a ma sabati sabula ala y'a jira an na k'a fɔ an ka tugu kira de kɔ sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ko an'am aya 155 a ko wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun a ko kuranɛ filɛ ala y'a jigi hɛrɛ bɛɛ bɛ nin de kɔnɔ fattabi'u ko an ka tugu kuranɛ la a fɔra an ka tugu nin de la ni kira wɛrɛ tun bɛ o bɛ fɔ ala kira ka cidenya laban don nga fɔ a kira sallallahu alaihi wasallam a ka hijjatul wada'i la a bɛna kanbɛda di min na ni ala ye kuranɛ aya jigin a kan k'a bagabaga kosɛbɛ balligh ma unzila ilayka min rabbika ya ayuha rasul balligh ma unzila ilayka min rabbika ala ka ciden fɛn min jigin'i kan a ɲɛfɔ ni m'a fɔ a bɛ komi i ma cidenya lase fa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu ni m'o ko in fɔ a bɛ komi i ma cidenya lase o y'a sɔrɔ seli fɔra su fɔra jaga fɔra hiji fɔra mun ala kira m'a fɔ gulam ahmad bɛna ne kira kɔ a bɛ bɔ nin dugu in na k'a ta tɔgɔ ma a m'o fɔ a ye mun kɛ a ye ali de gɛrɛ a la k'a ka jalamugu siri a kunna k'a bolo kɔrɔta k'a fɔ man kuntu mawulahu fa ani mawulahu ni ne ye mɔgɔ min ɲɛmɔgɔ ye nin y'o ɲɛmɔgɔ ye sahabaw nana ka bɛɛ y'a k'a ye i n'a fɔ musnad ahmad la umar yɛrɛ ko bakhin laka ya ibn abi talib bravo i kɛra ɲɛmɔgɔ i kɛra mu'min bɛ ɲɛmɔgɔ ye donc ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'a jira k'a fɔ kuranɛ n'a ka ahlu beitu olu de bɛ an bolo kira wɛrɛ tɛ ci ala ka an bɛn sahaba ma bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam ala k'an sahaba hali ni fɛn olu banna an tun y'o de fɔ ko an b'a kuncɛ midi moins 6 sisan kɔni an bɛ bi ta kuncɛ an bɛ bi ta kuncɛ an bɛ bi ta kuncɛ u fila bɛ da kan
dɔ ka dugawu ka di dɔ ma o ka dugawu kɛ k'a kun cɛ Jabate ko ka dugawu d'ale ma ale ka dugawu kɛ an kɔni b'o de fɔ kuma wɛrɛ tɛ yen dɛ dugawu de bɛ sa ka kun cɛ kuma banna komi an ko k'an bɛ se ka k'an bɛ se ka o fana bɛ bolo da cogoya wɛrɛw la komi an bɛnna ninnu kan cogo min mais an bɛ dugawu de kɛ sisan ka bi ta kun cɛ ale ko ka dugawu di komi siɲɛ dɔ in na ale ye dugawu kɛ bi ta in na a bɛ dugawu di an b'a kun cɛ alhamdulillah ko si tɛ kɛ fɔ a k'a sɔrɔ adamaden fɛn dɔ b'i jɛ donc a baro kɔnɔna na minnu dimina ka wuli o si tɛ foyi sitana yɛrɛ t'a fɛ nin ka kɛ yɛrɛ ka d'a kan nafaba de bɛ nin na donc maa si kana dimi maa si kɔrɔ sitana yɛrɛ an ye sigili yɛrɛ min kɛ nafaba de b'a la donc sitana t'a fɛ nin ka kɛ donc an k'o bɛɛ kɛ i n'a fɔ foyi ma kɛ min bɔra o nɔ min bɔra la labas faliyafu a ye yafa ɲɔgɔn ma dugawu kɔrɔ tɛ fɛn wɛrɛ ye n bɛna dugawu kɛ o don ale fatiha ta a kɛra ɲɛna wa n k'a ye kuma dɔ de fɔ donc jɔn fana kan ka n ta fɔ an bɛɛ y'a de dɔw dimina donc a laban na fo an ka jira k'a fɔ la o tɛ baasi ye ko maa kɛ cogo o cogo adamaden i yɛrɛ minɛ cogo o cogo sitana bi don fɛn jumɛn na ko ɲuman ne n'ale ka sigi ka kuma kɛ tan nɛni ma k'a la n'i y'a fɔ dɔ in na u b'a fɔ nkalon don ala ni tension bɛ dugu kɔnɔ mais o sigili kɛra o ye ala tanuba de ye ɔ sitana tun b'a fɛ ka na don la cogo min ni ala barika la alhamdulilayi o tigilamaaw tilala ka sabati k'u jigi sigi n'an ma ala barika dɔw la o tuma dugawu yɛrɛ bɛ tɛmɛ o kan o yɛrɛ barika dari kalbiyan dugawu ma tɛmɛ o kan bisimilayi an bɛ ka fatiha kalan أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أيوة الحمد لله في كفودو تنصرلا أحمد يجيكولو أليني شيا نوي سلama توكا كبوي شيا جيكولو نياما نوي أبو جعفر جباتي الأستاذ وتمنا ودبا نغارسا كذا دبا نكرا موضوع ميكاولتي khatami nabi maya bewa walma abana kadaka amadia uluka joroti amaba nga Abu Jafar no jabate uluka joroti ko nabi maya bana utmana udeba koni annugara sisa alhamdulillah utmana angara mo tiela auka hakla de may ni deba ita auka famia de may deba ita assalamu alaikum alhamdulillah ñoo famia wala ma dal jo ñoo ngami no kera ma be wala ma teita e kany ngali ko nega glaj me ka kina fo flani be gore afla be bena gore shima se shila ai amaka flani be talo kadaka cheni ngalo o kadda mara de ndo dalu kele amal make ana ngara make Abu Jafar masaka na korona kono mi ma jara ko no ma abana da guriya bana masaka kadaka korona kele do de ona ne aya chama ire ba foga me kira abina donc amaka flan be o kamo kamni azwadi azi
li damina la nyimina kuma damina ayam nu yaji na folo mamgo no mante na mi abana ala dugale mi no tila mo kana no ayaw de folo ala fana ko ndi dawlo dati gi mo o ma mada mo be ko na kono mama ko kira ko bana abada et segana prana fa o mama ga flan be bena fo ko ngolo de ni ako kama kete anga saga ko abi be ko ba ko ngolo kada kan ye ko de jamaatu islami ahmede ko adame ka qur'ana ko jigi o qur'ani na muhammad ko ba o mani ngale ko raga kina ko flan be la maga flan be amada yu be defo ko ngolo ngale kunye selama be ka chebo de mali ko ya o ika ni ngale o jabi flan bete alhamdulillah rabbil alamin ambanga mo fu ay wani famya sorina ngani ngal flana mi no butugola o de khatami wala ma khatim kada ka qur'ana da kono khatam mina dogoro kono khatim mina butuma ngara mo dan faraj mena bi khatam ni khatimi je a khatamu ye tamboy khatimu o ye tambo sigi baye khatama e tambo sigi khatamun tambo kuma mi tambo sigi afo de mo khatimu o kuma na ka sallallahu alaihi wasallam alayhi nabi monga tambo sigi badi ka gema ka se ka do ka fo e ka na ma je wala ka tambo ka yi o kuma le tambo sigi baye wala ma khatamun ale de tambo ere dagura flabe abbe ala kiramo wala lu kera cugo amal make atoy di asa jafar ira tara laba wala ka shiga matiyani aframa khatamul awliya ko koray no ma atoy waliya plafond ara da joro la kuma yi bo che ko cugo abita laba wala kuma khatamu ya plafond benda abi ala kira sallallahu alaihi wasallam ka fasama dia ani aleka no yimo bele tele atoy di u chet ya ba o ya de na le ko ni gata mo ti ga no yala ko ra kita wala shaytan ara mangira ko rodeti alhamdulillah rabbil alamin anyu fana famu al bile nyingali sabana mbambulu koraya angara mo wala lu konnara tumana mi ni awi daludi sheikna hamawula ka jira ka fuku nabi mando angara mo al isa jabati ajira ka fuku sheikna angara mo nyingal nanna mbambulu koraya no ila baye amba ko tengwila isa utmana kuma konnara anyame angara mo al ustaz jabati da ku kuma chama de bishi kitabu kono minu no teaching utmana ayro ka hatlay muye inda ko yanka ni bana chemo ka ba ma ita ni beli sa ani nogo fiya kadaga anye mi wale alera do chenga bana chemo okmana iko mo chere do taraye ulu yero ka kitabu kono okuma boto wora shita lela faka fo okmana kuma chama me shi kitabu kono shawiru dandola na toro ka fa kuma jugo ba foni ngale yira nyini to de do ayira to de no bo dina tala kadaga madamala ko ka ba mamgo no nyima bana le tisega da tidalu dimo o kamno kera okmana ni bi bamba yere e jagola evita be ko wolo do ko konta daguriani daguriya gurindo nga abe famo ka fo ayere ine to ya fo o goda ire be dine mena ni ko fede mamo kitabu kono ko dagendo la o ko ere ka tabulo ko mana dana tabulo te nga man ni be yinna ka ba ira tin be jete mine nga fem yin zamo abana ke dina ne ba kana ko na ayam ni bano mo evita labani lela aka okora de jumai no ye imana aya min fa ba ko irabuke utma irabu yere mu ye irabu yere be koro jumai de di no de kama asinsina aka yala ko be ata ira ka ko ata de chanyi wa assalamu alaikum aflana amma me ira ka kumbakan onnana tuma chama ibafo mudari'ul istimraru at-tajaddudi ira bi sigin ni dakunya ka ko jumai
ambega kake istimraru ukra yastamiru abitu kela tajaddudi yatajaddadu bara mina bekerani yastamiru abitu kela yatajaddadu wa abtuka kura ya hukma mudarun istimrariyun tajaddudiyun aya fa fana kira kunga hukmana laroka mana ba fo abara suwaimo mina besina mudaru istimrariyun kura abitu kela de tajaddudi abtuka kura bani kontesa o de kama kura yatajaddad yastamiru wa yatajaddadu aya fa fa nona kira kunga o bela jirendu boy yastafi yajtabi yati yannakum utimu alaykum nimati elana abe mbega kake wa mitu akella wona to ka kura ya ala o defo kira kunga oye Sheikh Abu Jafar ayayo dokala ko alwalidatu yurdina awladahunna me wax mako ne na fo ale semaine fede bu sika ko tojme aba mal makay ngal mi nge ni afamo mbara mi ni abeka ke abina tokela wana to kura ya tumana mena ne ofo aya nguna ale ko ay ko ikhbar do pala ki warade kwa misale ko no wal walidatu yurdina awladahunna wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna awaka ga ja ko ya boyinga atara ayota min yira sna ga ja ka ko cena iya ko chugo mo do yi munul chugo do abilla ba odela kana gale aya min dane akore muso minun de bu gulu olu bi shindi ude mo ubega ka du mo wo nato adilila wa dili mi to ka kura ya kana ka kura aya bi tuma fa mi ga we muso akanga shindi ade mo fokata se samla donc ma muso minun teme na olu shi du do mo to mi minun fana bina obi shi du do mo han ya soro kuma be ni furusa kera ini muso nyande ka soro de ba bulu kuma na akanga shi di de mo o kuma na abora ako wal mutallaqatu minu furusa fana kuma na akanga yira minake atoy di kalunani an shuta kala koti wal mutallaqatu yatarabbasna ko muso furusa le korani mi muso furusa amanga binga talo furu wala faka yira minake kalonani ani shuta na foma ida filiaski yala kun go muso ye filiaski bitaw baski sinda naski elen dana akwa bi gwa kono jogo atara semende de nyodo yoro faaye kuma na nim fla feni mudariun yastamiru wa yatajaddadu mudariun istimrariyun tajaddudiyun barado abeka ke anato kela anatoka kura ya abo de gira donc aya ko na kura na kono kreya nga abena na juwe de la awe akwa ba bwala jugo ala ya taram salam ni kura na kono ni dabur ya fla aya fla yo fana bebe na kire mo kama ngo ay nga kuma de semendia sanna et puis Cheikh Abu Jafar Rahmana fendo bi akune tuyu o fade abasweka e kala nyima ako allazina yu'minuna bima unzila min qablika comme maminu pala tala kan ga mo ye o ga mo blasra comme maminu nu ubanna e ko fe mu abu wajja mugallimana aka ka ko Muhammad mi abu wajja mugallimana aka kuna to fara minu banna Muhammad ko fe kunu dakwa to sorra alayhi wa kuma alhamdulillah walidina yu'minuna bima unzila min qablika wa ma unzila ilayka ko de be badagate chedo ale aya toto yo kanda wa bil akhirati hum yuqinuna ode be aya nyefo dabri akhirati yakuna tafamo fe nabdu limna babu kono limna babu fana tige mo dega kama Allah subhanahu wa ta'ala qur'an ko ya hasrata al ibadi ma yati min rasulillah kanu bihi armadinu gonta bone ni cire da rawo kuma ko no bitom bara bolola ala ma fo ya hasrata al ibadi ma ja'a min rasulino ma yati de fara mo fana mudarrude o kuma na ci do mbina nade limaniya abike fe na taw ka kada Allah sallallahu alaihi wasallam ako imam mahdi bina ako nabi isa bina jigi limana kan ke no mbero beta la kra ko fa o tebe ngo
Sayyidina Ali aye aka wahyu min ay cira bo ko siya dandola o wahyu min no cara qur'ana fo shen saba wa qur'ana harfu kelen dala abed da kuriya qurawi mi mura ala qur'ana harfu kelen dala o de bay walaysa fi min qur'anikum harfun wahid o de bay o de bay ala ka ko sallallahu alaihi wasallam to no mahdi minni o lu ka fola abe wo kono ajallahu faraja wala jalla iba ajallahu faraja wo bli ni to kadaka alebna na mo ko bina libana la numa le wala be to aw kuma na ni ngode kuma dakuri yakele na ni bara chema kuma be iba ko kibi joro mi ala raba to bi chene ka be kuma nyode ni bara chema ka ba don tiso la kada ka chene de pile ka question sabana oye aka kuma do ba ile restan ko sube oye akone mamin hakilla ko kirab na la ka sallallahu alaihi wasallam kulu kan afali nta doni hakilla ni qur'ana do li yusamin tiya o be hadisalo o bien comment le foti alhamdulillah are gapma kono ko min kasato are israelo ama fo qur'ana aya do ama fo hadisa do atse ko fo kadaga la gramo fo mai qur'ana kono mo fo mai ako ko ni mame ne ma wuli yera kanga fa ko atwadi sahaba yakati kumi aswad al-anasi ani muslimatul kazabu fa okuma koni akuma anjuru ko amade ofuna kanga fa agalla ino de fali mama bisingo dajira ni desera dalula de bina fali mama o fali de dajira ala kala ka daga o desera dalula aswad al-anasi al muslimatul kazabu on bari ka kelewulu ka olu de folla ka kelewulu be wa kala mo tarikhula muslimatul kazabu ko ka selbo silama ala kala ka dina ne ko kan o silama jo simbayre ne ko ka selbo ala yemuge wamu amma da mo ay kele bulu do wuli fo ma bata kana tawadi la kara ta bo ko o kuma umma kele sahaba fa ka fu ikra wele o kele de ka fo o ye kele nyeshi sahaba o kuma da kele na qur'ana ayate hadisate nga kuma be ni minu ndesira dalula o rubi na nyimo de fali ni wala ahmad alnana amma machine da amma shisuru anaka dalu de dalu jume ala karaka Quran do kada kare ala karaka bara dene kira bara de unde bina samino baraka ala karaka dine mo ala machine ni on ga belu ndesara dalu la ko mana fuga kafiru de lade kuma be kafiru bi reta gashi atwadi silama do on ga kuma shila da ko ma mo kafiri nga da ko yakelina ala ya desara dalu la no yumay ni la kamo atara kuma laba ninga fa kanga fade o kuma na kuma laba na ami amal makaya Musa Traoré fo alemi ye jija kasikli labe ay baraka ko sobe nga mi jira jamana malik bet me aka chekele mi go fo e Jafar indi ni mi nyaane ni da mela mi nyaane al islamique la o be ga ne bi talaba ko adori Abu Jafar be o de ba do ko sobe alere afana joro la kasir kono ka fo ale de islama be joro la donc islama ko chebo de ale islama ko chebo adatura la tugo mi islama be bina yi adatura la kadaga qur'ana e digina ala karaka ni ka dalu ma se kano kono itiza ka chejo le ni doni tise ko ngina bo na sura mi dalu de jago adla o de bi aya ya ka kuma konna na aya dingile mana ala krai cira jebe mo da aya munu mo fa bo de tata ka ko bayi ma fara karama ci jebe mo ala kira cira jebe de mo ka ko ala kira kira munu ci cira fa be o kira to ala kira cira jebe de mo sa ka jira ka fo jebe de ka ga dine kele kele o kamo minu nyene na le kono ya wala ka fo kira mi no bra dine kurai o tina be ka daga ala kira ka dine sharia o de be fo ka ta du kulo milingi nga kira minu no bina ala kira ka bara dia ke ka nogogo sharia nyena o kira o de bina mana anga daburunya me o de ka khatamu mini ale ajira ka ko de korea bana inyo fana kamada ngona korea bana ko mana waliyu mata waliyu te mata mo de baraka mi sayyidina ali wala kadaka ala kay khatamu nabi ne wala kira kele wali mo khatamul awliya ko kuma da bana ala kira ka to mi waliya bana sayyidina ali kati ara madama ko sayyidina ali khalifa ko khatamu ko kuma khalifa warate ali ko no de kira ko mana o shiya ira da chili ko mo nyo fo ngata makono ngani cheb la ka ba jakala evita do don sadi fo ka tay datru ira ti wakala mo o kuma na ama fam ta ka siaka
amal make al ustaz Abu Jafar be bulu fama mina akade se kanan dalle no ima ka ko no ima bana qur'ana kono o te digi digi ko ye o te discussion ko kada ka min te o te ko te akala ne do abaro kame nga etna ayorat la a o de fle ko inda jesa a o de abana olu bu sigi de mi be qur'ana kono olu bu fo ere tay te ya te o kuma mi kuma da ba ka fo ami musa fo ani bara nga ni ndatoro la fogu kulungulu akachala mi me ko sa no e khalifa ya e ko wolu fana jebe wolu fana ko de sen ali la kara khalifa flori o imman ro famina na so da lu wulu amade ko no imam ba imam na nga da lu faru faru ko ma ni gonte hal ma amda Abu Jafar ali halim atoy arabu ben na kada qur'ana tina kabane mo to ko yoro fam ani don tegli ne to don bay ngal jebe na disigi qur'ana de be ka ba ayo bi tatakada etna se qur'ana wena digi tise ka do fara aya ka drusle do mo fe ko yode o kuma amme economina anu teru anu kan baw ji kana tige akachala ni seli temena ambe na kare ali khalifa foloy aw bakri tay umar tay sidna usman tay numbe toy lu shite khalifa be mafuyi sidna ali de khalifa yi o yoro fana joyro de jebe oni kle ka ikwada jebe la famina akachala do lu bigi bulo o kuma na ama foteru o jigana tige ni ngonna la o kulungulu la de ga khalifa ya ta o kuma ko la ko kona akachala o sega jo se ko ko tan ngonte ma ko ta ga se aka al mamede Abu Jafar o sega jon joro la kada ka qur'ane ni giriti ga wade o kuma mi bele ke bo ka fo don bo ka sigi nyongoro ka dal di nyoma na ma kare ne nini dogali o ba to mo be boni ko chamanye ko sebe o kuma mun la kaseti vle na la sonamo uyoro hakli bino yera son tigi kada ka imma kala sanga klubi fe itlobe kuma fokala o kuma ya rabbi ka jeye kata alaka onoba neni an lameba belegini jama islami ahmadiya tate doni ay je tabe ni je to kama don tse ko nyina me woron de jira ni makala defeno nga wallahi ni je to kama itse ka tayo roshi ayo koloshi amal make kramo ke bamali be jigi ni lani o kuma mi do kai ay koke kadaka makunda do abina sigi amu ya don mi o neni ngai neni blalize o neni blale fe mboro kono yende o kuma ami shiadi makul befo malle ano anu kanu ba be ka fuye ngoni ingara ke suka shi mi no kanga jala o ye khalifa yadi kadaka akwada me je kwala odila wan kwada me je be kwala mina o ino me wa on yo ta très kilinde flatte sabate handa mu dara fe do robina o afarata o hadila o fana kama babulu o kuma mi do ke alaka Muhammad Abu Jafar nyuma segi ka bo hejila kadaka Musa Traore anale beno diga nala salama ni heji ta ko ni o no sega ka bo hejila o kuma amena sigi kugura nyengwe ka daludi nyoma ali ka khalifa ya folo o do water o te o kuma السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.